Amunu sogolen be aga jabarani so mandila hanga foli ba bela jelen ka keni aga wagatu chugoye biye sibiri November kalo kile mugan saba samba flani muga ani nani o bisimila haga kuna foni keneka Bakuruba kuna fonu na anga premier ministre kura Abdoulaye Maiga aleni anga premier ministre koro ye fanga yelemam ke anda bena dola foka taka se yirimajo fintigila ko ye tege ke bingani kela mununa anda bena do o bela jelena ani mi ye farkolo nyana ja kuna fonu olu bena la se o mani ko kan kuna fonu o bisimila ina fambora ka fo onyana chuga minan jumado November kalo kile mugan fla samba fla ani muga ani nani anga premier ministre kura general de division Abdoulaye Maiga ye baradam ne primature konnala o hukum konnala ani anga premier ministre koro Dr Shogel Kokala Maiga ye tegano blage sebena mimba jira ko mi Dr Shogel Kokala Maiga alete premier ministre tugu fanga yele marakata anga general de division Abdoulaye Maiga ka fanfe o hukum konnala anga premier ministre koro Dr Shogel Kokala Maiga aye a barake ɲɔgɔn kɔrɔw fo kosɛbɛ wa a y'a ɲunu fɛ ko ina fɔ u y'a kɛ kɔrɔlen cogoya min na ko n'u bɛ baara o baara kɛ ko u ka Mali bila camancɛ la fɔlɔ a ko ala ka baara in tali fanga ala k'a di an ka premier ministre kura general de division Abdoulaye Maiga ma November kalo kile 16 ka taa bila kile 19 samba filani mugan nani yirimajɔ fintigilakaw ni o commissaire principal ye Modibo Kajara aleni a danga Yusuf Kulubali n'u ka cɛdenw ye tɛgɛ kɛ binganikɛla maa filala minnu kun ka baara ye ka bin maaw ka u bolofɛnw daragi u bolo ani u ye tɛgɛ kɛ maa kelen fana na min tun kelen bɛ ka i yɛrɛ kɛ an ka fintigilakaw dɔ ye u kelen kɔ ka ni maa fila ninnu minɛ u ye marifa sɔrɔ u bolo min bɛ dilan tɛgɛ la o kɔ u kelen ka cɛ in fana minɛ u ye fɛn caman sɔrɔ a bolo i n'a fɔ finitigilakaw ka fini fo ka taga se menɔti pɛri kelen ani passeport 5 fo ka taga se carte grise kelen téléphone 2 carte d'identité biométrique kelen permis de conduire o kopi kelen ani u ye sɛbɛnfura fɛnɛ caman sɔrɔ a bolo min bɛ kuma dugukolo ko kan ani u ye passeport ni visa caman sɔrɔ a bolo minnu tun bɛ maa wɛrɛw tɔgɔ la u kelen kɔ ka ni maa saba minɛ u ye u di an ka kiiri tigilamɔgɔw ma olu ye mandat de dépôt da u kan polisilakaw ka ɲɛmaayaso ko k'u b'u fo kosɛbɛ u ka nin wulikajɔ in na wa k'u b'a ɲini u fɛ u k'u jija nin waliya ninnu fɛ yaasa o ɲɔgɔnnaw ka caya an ka jamana kɔnɔ wa k'u b'a ɲini an jamanadenw fɛnɛ fɛ an ka bolo di an ka finitigilakaw ma yaasa banbanci wale ani bingani walew bɛ se ka dabila cogoya min na an jamanadenw n'an bolofɛnw bɛ se ka lakana an ka finitigilakaw fɛ cogoya min Alamsado November kalo kile 21 samba fila ani mugan ani nani gouvernement kura sigira an ka jamana ɲɛma general d'armée Assimi Goïta fɛ maa minnu ɲɛna tɔmɔna o kɛra ni an ka premier ministre yɛrɛ ka yamaruya ye ani ministre 28 de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gouvernement kɔrɔ ministre 21 olu tora ye maa 7 olu nɔrɔ bilala ni maa wɛrɛw ye Cakɛda min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw ani maramafɛnw kɛlɛli ko ma Sikaso marabolo la olu ye baara boloda min ɲɛ minɛlen tun bɛ lieutenant colonel Turu Kanute ni a ka cɛdenw fɛ u ye tɛgɛ kɛ maa 4 na nka maa kelen ale kɔni sera ka boli o maa min bolila a jirala ko o de tun ye nin maa tɔ 3 ɲɛmaa ye u kelen kɔ ka nin maa ninnu minɛ u ye tɛgɛ kɛ maramafɛn na min bɛ dilan bolo la ani a chargeur fo ka taga se marifa kisɛ 3 ma u ye téléphone portable 4 ani furakisɛ min bɛ yen ni o bɛ wele ko tramadol o 120 mg ni a 250 mg u y'o tɛgɛ kɛ o ba 4 ni 810 ani 13 la ani min ye ɲɛnaminimafɛn caman u ye tɛgɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na
u fora kosɛbɛ u ka ni waleya ɲuman in na wa u ko k'u b'a da Sikaso ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kulo kan ko u na wuli ka jɔ bila sen kan yaasa maa minnu ka baara ye ka don ni ɲɛnaminimafɛn ani maramafɛnw ye Sikaso marabolo la ka tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen kan. Mali ni Eswatini ka dolantan kɔfɛ ni Mali ye 6 ani kanangolon kɛ Eswatini na. Mali dolancilaw ka ɲɛnatɔmɔbaga Tom Saintifie y'a jira an ka kunnafonidilaw ka kuma barani na ko Maliki Yaluku ye a b'a fɛ ka dolanci kɛnɛ masaya ta ni a ye o min ye sifinaka ye min sisan bɛ taa i jɔ san 18 na n'a wolola Bajangara mara la nka ni a y'a ka denmisɛnniya kɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan. Mali dolancilaw ka ɲɛma y'a jira ko ni Maliki Yaluku ye a dɔn ko tagaɲɛ bɛ Mali dolan na ka tɛmɛ Côte d'Ivoire ta kan ko ale dalen bɛ a la ko Maliki Yaluku ye bɛna a latigɛ ka na jouer Mali sifinakaw fɛ kudayi. Alamsado Novembre kalo tile 21 san 2024 Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso Haute Autorité de la Communication ACI ye a jira ko Joliba TV ka lisansi minɛna a la wa u y'a jira fana ko tile 3 de bɛ Joliba TV bolo u ka damakasi sɛbɛn don Cour suprême yɔrɔ ka kɛɲɛ ni olu ka ni sariya talen ye Cour suprême yɔrɔ ka kɛɲɛ ni olu ka ni laɲini ye. ACI ka ni laɲini tara Joliba TV ɲɛma ani a journaliste Mohamed Atayer Alidou olu ka weleli kɔfɛ u yɛrɛ dagayɔrɔ la Novembre kalo tile 14 tɛmɛnen ni u taara ka taa u ka hakilinaw fɔ u ka jɛmukan in ko la. Baraji dɔ bɛ ka jɔ Kandajikaw fɛ Bamanciwale tigilamɔgɔw tagara Bamanciwale ta ka ɲɛsin o baarakɛlaw ma u ye mugujugu wuli ni maa ninnu na a kɛra sababu ye ka maa 3 ka o bɔnɛ a nin na maa 3 olu joginna kosɛbɛ ani min ye Niger finitigilakaw ye olu tun bɛ o yɔrɔ masurunya la olu kɔni sera ka wuli ka na ni maa ninnu ni u bolofɛnw ka na u lakana ani o kɔ u sɔrɔlaw la ka ɲininiw boloda u sera ka tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na Mali dugukolo de sanfɛ wa u y'a jira ko u na wulikajɔ bila sen kan halisa yaasa barajiw bɛ ka dilan yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kandaji ko ka o mɔgɔw ani u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen ka o lakana. N'an bɔra an bɛ taa Senegalɛw ka jamana ɲɛma Basiru Jɔmayi Fayi ale ni Rusi jamana ɲɛma Vladimir Poutine ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na u kumana fɛn caman kan ni jamana fila bɛ se ka i bolo di ɲɔgɔn ma min kɔnɔna la ka nafa sɔrɔ a la ni o dɔ ye kuranko sɛnɛko fo ka taga se bolimafɛnw ko ɲɛ ma wa min ye Vladimir Poutine a y'a ɲini Basiru Jɔmayi Fayi fɛ ko a ka taama boloda ka taa ale ka jamana kan yaasa u bɛ ka kuma ni fɛn minnu kan u ka se ka o kow bila sen kan wa Basiru Jɔmayi Fayi y'a jira ko ni Ala sɔnna ma a bɛna taama boloda ka taa Rusi la yaasa ani Vladimir Poutine u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ka baaraw bila sen kan ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ min na ani min ye Bamanciwale yɛrɛ ye ka se ka o kɛlɛ ka bɔ farafinna woroduguyanfan jamanaw kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran.